Ani sene auka jamu mandi o keneka ni oye sogoma dolo o tako flanai faso jo kene. Baro kenedo kuna fandi o kenedo nyan blastrali o kenedo ka bela jelenke bunye o konana ni ansigle keneka. Del lankola ambeto son tumani anye kuna funu ka ulusura kuna funu munu betalike anga jamana kantiki folola ni oye baba murbo ketai. Aye nobla munu koluto ambuloni ambe sinsin okan walsa anga jamana yele mali be seka dun anyenama la chugomena bolo bela jelenka nyuman o sirafe ambe sinsin okuma munu kan ambe jija ka olu dalamine bamanangana kuma munu be ni olu be France kana ambolo dalamine bamanangana walsa adabole me famin kama ni oye faso deun ye olu bela jelenka afamia afamba ko tere faso deun re beka famia kadaka ni enko fobi bamanangana maliko nana ya ayo ambe domine na fo bi koni be do famin kodu wala antana ko bla dagrindala ma burula we kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadhafi Magasopo a Désiré Mariko wala ana fere bela jelenke mi e Modibo Keita aye la seli doka oke wala seli akara sanjumena akara samba kelen keme kononto bioro ani saba okungo we kalo tle mugan ani nanina ni oye sankalo flana tle mugan ani nanina le 24 février 1963 la seli ni akara mun senfe oye kalando ye nanko mako séminaire mi ni abetalike Senekola anga jamana kwanana ni oye chikeli adokama mi Seydou Badian Kouyaté ni oye Modibo Keita a chake nyogondo ye Seydou Badian Kouyaté mi ni alena naka na ndanya bafla ni tan shekin o kuncha wakati la anfe Bamako ya Seydou Badian Kouyaté ala kodone do kosobe kadaka sebeninkela kundu écrivain Modibo Keita oka wakati la Seydou Badian Kouyaté ale de kunye kotige mi minka bara binya sin togo daw lu yiri walima na ko ma ko ministre du développement rural Seydou Badian Kouyaté abangena anfe anka beni samba kele keme kononto ani mugani shikin anana kanantanya samba fla ani tan shikin o gatula nibe o franchise jatemina mi sambi kononto bonyogon koyi Seydou Badian Kouyaté aye ode nyanamaya wala korafo abedam na ni Seydou Badian Kouyaté abe kunche ni Seydou Badian Kouyaté o kuna fa ambe Seydou Badian Kouyaté ka kuma ambo dalamina ka se baba Modibo Keita tama ni gatla fana ka akunche ni Seydou Badian Kouyaté aleka korafa wi o kuna fa Kadhafi angata. Le gouvernement a, comme vous le savez, suivi de près de 57 à nos jours tous les problèmes qui intéressent le développement. Anga jamana fanga nyamugo inafo aube akalama chugomina ayoye jantolike kusobe kadam na samba kele keme kononto biduru ani wolonvla ma fokanabla ambe domina inafo bi gelea fin de be mimbe talike yiriwali kola aye oko bela jelen laje. Il n'y a qu'à jeter un coup d'œil sur notre plan quinquennal. Mgo dante dore dron uka unyejo dron anga sanduru barabolo dalemi be. La place qui est réservée à ces problèmes est assez démonstrative. Joro mi blalendo o gelea unyana bolila okoni fenye femi ni obe foko ban. Il a beaucoup regretté de n'avoir pu participer à nos travaux. Asendo mbalia bara nunu ulu damnenina ko okoni okara fenye femi ni omake ajanye koye. Mais il a tenu quand même nga ona taota akoni akanu à être parmi nous kake anchema au moment de la clôture. bara nunu kunche wakati konnana. Je pense qu'en votre nom, ma Amerika foko autowala je peux lui dire toute notre foi, nebeseka ambela jelenka ngania nyuma kwa odajirala notre foi inaliénable anga ngania nyuma munu ni chie chugote ula en l'avenir du Mali socialiste. ngania mi betaka anyasi Mali donatawu olufanga ani soro furuba ya lima. Je pense qu'en votre nom, ma Amerika foko autowala peut lui renouveler tout notre attachement au parti annoroli parti la nebeseka ukraya anyana et à son secrétaire général. ani aka furuba kalatige no secrétaire général. En votre nom, autowala je peux également lui dire mbeseka afo aifanako qu'il peut en toutes circonstances ko abc fin bela jalena compter absolument sur chacun de nous. ko abc ka ajigi dalento chugo bela jalena ambe kelengelenka Que nous sommes des militants du parti, ko anye parti tonde unye quels que soient les postes auxquels nous nous trouvons aujourd'hui. ko amana ke joyoro la bi Je vais lui passer la parole mina ka kuma di ama en renouvelant encore une fois ka segin ka kurayali ke et notre foi
en la destinée de notre pays anka danaya ka anyasi anga jamana siniya sigima et notre indestructible attachement à notre parti ani an noroli mi ni tiɲɛ cogo tɛ a la ka ɲɛsin an ka parti ma et à son guide. ani a ɲɛmɔgɔ. Chers camarades, n tɔɲɔgɔn kanunenw, je tiens tout d'abord n b'a fɛ Gale à vous féliciter très sincèrement ka aw fo na n dusukun bɛɛ lajɛlen ye de la tenue de ce séminaire nin kalan kɛnɛ sigili kosɔn. que j'ai suivi de loin, n ye min lajɛ yɔrɔjan fɛ, n ye min jateminɛ yɔrɔjan fɛ mais aussi de près. ani fɛnɛ yɔrɔ surun fɛ. Si physiquement je n'étais pas parmi vous, n'a kɛra ko farikolo ta fan fɛ ne tun tɛ aw cɛma, mais par le cœur et par la pensée, ŋaniya ani dusukun fɛ j'étais avec vous. ne tun bɛ aw fɛ. Parce que les problèmes ka daa kan gɛlɛya minnu que vous avez évoqués, ni aw da sera olu ma, autour desquels vous avez ouvert des débats, o gɛlɛya minnu kun kan a ye kumaw dayɛlɛ, lesquels débats ont été clôturés par des conclusions o kuma minnu n'olu kun nana cɛ ni laɲiniw ye, qui demain vont guider votre action. n dalen bɛ a la o bɛna ka na aw ka kɛwalew ɲɛminɛ. Ces problèmes, o gɛlɛyaw ce sont ceux justement auxquels je m'intéresse tout particulièrement olu ye minnu ye tigitigi ne yɛrɛ bɛ ɲɛsin minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na, et qui constituent la base fondamentale de notre plan quinquennal. olu ye an ka san duuru baara bolodalenw jusigilanw de ye. C'est donc pour vous dire o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ɲɛna ko que le succès de notre premier plan quinquennal an ka san duuru baara fɔlɔ bolodalen o sabatili dépend de vous o gulonnen don aw la, et essentiellement de vous. a dulonnen don aw de la kosɛbɛ kosɛbɛ, a fanba dulonnen don aw de la. Vous devez donc ainsi mesurer la lourde responsabilité qui pèse sur vos épaules. o la aw ka kan ka a dɔn k'a fɔ ko baara belebele de bɛ yen, baara min ni aw de ye o dɔnni tabaga ye, Non seulement pour ce premier plan, ka a ɲɛsin nin baara bolodalen fɔlɔ ma mais aussi pour les plans futurs. ani k'a ɲɛsin baara bolodalenw nataw ma, Parce que les plans à venir ka daa ka baara bolodalen nataw doivent nécessairement et obligatoirement reposer sur le premier plan quinquennal. o ka kan ka sigi waajibi don baara bolodalen fɔlɔ kan. Or, camarades, il se trouve k'a sɔrɔ taamaɲɔgɔn min dun bɛ yen, que vous devez œuvrer o ye nin ye ko aw ka kan ka baara kɛ dans un milieu qui, dans tous les pays et de tous les temps, yɔrɔ la yɔrɔ min jamanaw bɛɛ lajɛlen kan ani wagatiw bɛɛ lajɛlen na. est très réservé o ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye, o ye yɔrɔ minnu ni olu sɔn man di kosɛbɛ vis-à-vis des mesures innovatrices. ka a ɲɛsin fɛɛrɛw ma, fɛɛrɛ minnu ni olu bɛ kurayaliw kofɔ. Ce milieu, le milieu paysan, o yɔrɔ min kofɔlen filɛ o ye ni o ye cikɛlaw ka yɔrɔ ye, n'est pas assez réceptif pour les mesures nouvelles. o ye yɔrɔ minnu ni olu sɔn man di fɛɛrɛ kuraw olu kunbɛnni ma, Les mesures qui peuvent modifier fɛɛrɛ minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛmaliw ye, ces habitudes traditionnelles de travail. cikɛlaw olu ka ladalabaaraw olu kɛcogow la. Or, k'a sɔrɔ il faut justement, pour le succès de notre premier plan, waajibi don walisa an ka san duuru baara bolodalen fɔlɔ o ka se ka sabati, que ces habitudes soient bouleversées. ko fɔ o ladalako kɛcogo yɛlɛmali ka don o la. Il faut absolument que le paysan malien waajibi don mali cikɛla s'élève à la conception et même à la compréhension des techniques modernes o ka kɔrɔta kosɛbɛ ka se kow faamucogow ma ani u sɔncogo kow ma minnu bɛ tali kɛ fɛɛlɛ kuraw la, tant dans l'amélioration de la qualité du sol ka a ɲɛsin fɔlɔ dugukolo dɔ bɛ se ka fara o diya hakan kan cogo min na, que de l'usage des instruments plus perfectionnés. ani ka a ɲɛsin baarakɛminɛw ma, baarakɛminɛ minnu ni olu ye minɛ kuraw ye. Il faut également waajibi don fana que le paysan malien ko mali cikɛla se familiarise avec les données nouvelles a k'a yɛrɛ ladege jateden kuraw la de la productivité agricole. min bɛ tali kɛ sɔrɔ kɛcogo la cikɛ la. Or, s'il doit y avoir bouleversement, k'a sɔrɔ ni yɛlɛmali dun ka kan ka kɛ, il faut que ce bouleversement se fasse justement avec l'accord et l'adhésion des masses rurales. ni yɛlɛmali ka kan ka kɛ fo o yɛlɛmali o ka kɛ ni cikɛlaw sen donni o yɛlɛmali la ani cikɛlaw yɛrɛ diɲɛli ni o yɛlɛmali ye. De sorte que vous avez davantage à être des psychologues aw ye maa minnu ni olu bɛ adamadenw ni u fɛlakow dɔn ani adamadenw kɛcogow dɔn, ensuite des pédagogues o ka bɔ yen fana tun aw ye kalanfa ɲumanw de ye que plutôt de simples techniciens ka tɛmɛ fɛlɛtigi gansan kan, jetant à la face de celui qui doit en bénéficier la valeur sèche
de sa technique. O feletigi gwanza munu ni olu tate dowere dron nafa gwanza membe uka donia na dron ka ofli chikela ukoroti. Vous devez être des psychologues, cela veut dire Au ka ganga ka mgo wiye mgo munu be adama de unu uka chugonya ufamia ukoro iko. que vous devez étudier le milieu dans lequel vous devez œuvrer. Ko au ka ganga segesegeli ke yorawula yora munu ni au ka ganga baraka yora munu na. Or, c'est un milieu humain. Kasoro adama de yora udedu. Donc, il est essentiel Odela abenendo akakan. que vous étudiez la psychologie, la mentalité, les réactions du paysan. Ko auka kalanke auka segesegeli ke ka jatemina uke. Chikela ulu fela ko ye mi chikela uke chugo ye femunu ye auka se ko lu ko udon ka bonyogona. Surtout ces réactions devant les problèmes que vous évoquez. Zanko chikela ube kewale munu ke anu be kuma munu ke ka au kumbe ka keni gelea ye gelea munu be uka. Pour essayer de déterminer les voies plus ou moins directes Walsa ka nyefoli ke ka anyasin sirawla tlembe ke ka femunu fo ani femunu be nyefo chugunya wero fe. que vous devez utiliser Au ka kanka ulu munu ta ka baraka ni uyi. pour l'amener à la compréhension des problèmes tels que vous les concevez. Walsa ka chikela deme abe gelea mi nyefo au nyana akase ka gelea u famia gelea munu ni au ye onyedo. Et tels que vous souhaitez qu'il l'applique. Ani au ba fe fana tuguni o fere munu na yo fo ukase ko walea. Et alors cela n'est pas possible Odu men flawo tseka ke si vous ne vous mêlez pas à cette population, ni awma auke o chikela udoyi. si vous ne l'étudiez pas, Nama o chikela usegeske ku dom mwa munudu. si vous n'essayez pas de la comprendre pour pouvoir mieux la guider. Ni awma yini ka o chikela u ka ulu famu walsa ka unyemene walsa ku latlen kanye. Vous devez être aussi des pédagogues. Au ka ganka ke fena kalanfa nyuma unye. C'est-à-dire que possédant à fond votre technique, Okora e ka fa ko au ka feleni o de ka ganka ke au sondomela o de kanka ke au dusukuna. vous devez vous rabaisser jusqu'au niveau de compréhension du paysan Au ka ganka au ire majigi fo chikela ulu ka famiali kundamala. pour lui expliquer en termes clairs, quelquefois en prenant des exemples terre à terre. Walsa ka anyefo anyana ka jeya. Tumadola abe misaluta ka nyejira launta kenekan jaraki e munui. Pour qu'il puisse vous comprendre Walsa ka se ka au famu. et appliquer au travail de la terre ce que vous souhaitez qu'il entreprenne. Au ba fe chikela ka minke walsa akase ka o fele u ka o ke dugukolo baralila. Vous devez aussi Au ka kan fana être des militants aka anka ke tonde un fana yi. parce que vous ne serez pas des psychologues, Au tina se ka ke mgawiye munu be adama do nu fe ko famu. vous ne serez pas des pédagogues Au tina se ka ke kalanfa nyuma unye. dans le milieu paysan Chikela u ulu chema si vous n'êtes pas également militant. na sura fana au te tonde nye. Militer, ce n'est pas prendre la carte du parti. Ka ke tonde nye okorote ko ka parti ka tonde ya sebenta. Ce n'est pas aller aux assemblées générales. O te dron ko kata furba lasigilu ulu keneka. Ce n'est pas participer aux investissements humains, aux souscriptions. Okorote ka fa ko hadamaden bara munu be ki sendo la walima ka laidu ta ka wardo ka ulu sara Ce n'est pas que ça seulement. o dama dronte Militer, ka tonde nyake. c'est être profondément convaincu de l'option du parti Oye ko ere ka dala I dusukuna ka dunya jose membe parti koro ikada odela. et surtout voir en tous les militants, Katla fena ka aye tondo mbe kelengelena. non pas des chefs, Ikanana uye inafo kuntigu, non pas des patrons, inafo nyamugo, ou alors walima, des subordonnés, walima dugma mugo, ou bien une populace, walima kafo mugo do munu yu damana mugo wi, mais voir des hommes nga kulaje inafo mugo. qui, comme vous, Minu be inafo au yerew. sont attachés à la réalisation du même idéal. Munu ni olu glonen do kuntle na kelen o wali alila. Bref, voir en eux des frères que vous devez aider Dakurunya kelena ka ye ula inafo balema wu au ka ganka minu deme. de votre science, de votre technique, Ni au ka donia wi ni au ka fele wi. pour qu'ils puissent améliorer leurs conditions de vie Walsa uka nyenama ya kechugo nogoya biseka don ula. et ensuite, Ani o kofe et par voie de conséquence d'ailleurs, les conditions générales économiques du pays. ka alaje chugo mi yere fanana jamana furubayala ani soro nasra fe nogoya biseka don jamana ko ula chugo mina. Quand on doit agir sur l'homme, Ni ika anka barake walsa adama denka yelema. aucune technique ne peut être plus valable que l'amour qu'on doit d'abord éprouver vis-à-vis de cet homme. Fele site fele munu ni ulube fsaya ka teme kanuya kan kanuya mi ni ukaganka jira ka anyasi otigima. Je disais au début de mon exposé Ne kumbe ka afanga kuma nyefoli damnena. que le succès de notre premier plan
dépend de vous. Nya fo ka fo ngo anga sanduru barabolo dalen folo o sabatili o dlonendo awla. En effet, vous êtes au contact direct des populations rurales. Awni tikela munu be togo dawla awni olu de be nyogon kan. Or, vous savez que cette population rurale Kasoro awdumba don ka fo ko o togo dala tikelaw. a été le pilier de l'Union soudanaise RDA. C'est elle qui, dans les souffrances, O kera Union Soudanaise RDA o samasende. Ale de kera sababu ye gelea uni toro wogatula. a accepté d'apporter à la direction la force de son nombre Min sona parti nyemgoya so kaka demeninta ka alase oma. pour qu'aujourd'hui, notre pays puisse être indépendant. Walsa bi anga jamana ka se ka ke jamana ye mi yerema horanya lendo. De sorte que nous n'aurons jamais rien fait si nous n'arrivons pas à alléger les souffrances de cette population. Wani andu ma se ka dobo o sigida mgo ka toro la o koro yi ka fako ama fosi dengelendi ke folo. Mais ce n'est pas facile. Nga amanugo. Il faut en même temps construire le pays Wajibi do fana jamana ka jo. et il faut aussi alléger les souffrances, les misères de cette population rurale Wa wajibi do fana o togodala chikela u doka se ka bo uluka toro la. avec les maigres moyens du pays. Ni jamana ka fere fitini unye. C'est une tâche énorme, difficile, Bara belebele don bara mi naka gelen. mais nous avons la conviction Nga andalembe ala. qu'avec le concours des pays plus privilégiés, Kakeni demeni mbebo jamana ulu yoro jamana munu ni olu lafiya lendu. nous arriverons à faire face à ces deux impératifs. Ni bara belebele flamin fleni anase ka anyesi amaka nyanabo. Mais au-delà de la misère matérielle, Kateme kwali kan kwali min be bolola fenko minanko ulu ta fanfe. il y a une misère qui est beaucoup plus grave. Kwali do be min ka jugu kateme kwali bela jelenka. C'est la misère morale. Oye hakli ni mirili kwali. Il ne faut pas que dans l'application de nos décisions, Amman kan chugo shila anga kola tigalon wale atofe. que les masses rurales Ko togodala mogo. puissent avoir un seul instant Olu ka bo akalama tuma kelen drona. le sentiment d'être opprimés, Ka ye ka foko binkera ulu ka kolu be ko ka lajaba. d'être exploités. Walima ka foko ube ka ke jonye. Il faut qu'à force d'arguments, nous nous efforcions de leur expliquer ce que nous voulons. Fo anka nyefoli de ke uye ambe mi fe tigi o dalu ko dawtige. Si elles ne comprennent pas, Numo o famia. attachons-nous plutôt au succès auprès de ceux qui nous ont compris. Mwa munu be ni olu ye anfamu ni olu sabatira anga olu tata ka anyefo to nunu nyana. Et l'exemple aidant, les plus réticents finiront par être accessibles aux idées nouvelles que nous émettons. O misali min flawoye o nyajirala min flawoye o bena demenike. Ma munu be ko lu ye kogalantugu ye olu bena laban ka son hakilnan kurawma hakilnan kura munu ni ambe olu chari. Et c'est pourquoi j'insiste auprès de vous, O de kama mbe sinsin akan auta fanfe. en raison du fait que vous êtes plus directement au contact de ces populations rurales que bon nombre de cadres, Ka sababu ke ko awni o togodala mgo de be nyugon kan tuma bela jelena. Ka teme parti nyamgo chaman kan. d'être aussi ses oreilles. Ko awka ke fene atlowiye. Et s'il le faut, Ani ni akakan fana. son interprète. Ka ke adala minalan. N'hésitez donc pas. Ola awka na siga. Si il est porté à votre connaissance Ni ko do tara ko kuna foni di awma. des faits que votre conscience de militant réprouve et dont des paysans ont été la victime, Ka ye ko do kera mimma ben awre tonde dusukuma. Wani o de ko kera chikela ula. de prendre vos responsabilités, toutes vos responsabilités, Awka aw joro fin okola aw joro dafalen ko fin oko nyana bolila. de poser le problème devant les instances politiques de la circonscription. Aw be marabulo min konnana ton nyemgo yaso min be ayta agwele ay nyefoy. Et si vous n'êtes pas écouté, de nous saisir. Ni aw ma lamay ay afo an yere nyana walma ay sebeni ke ka ci an yere ma. Je vous donne l'assurance que votre acte Me layduta awye ko awka kewale. ne pourra jamais provoquer à votre rencontre le moindre désagrément. O tena na ke sababu ye abada ka dekun kelen ka ta ka lase awma walma ka nyana sisi kelen ta ka lase awma. Parce que vous aurez agi en militant conscient Kama soro awye tonde haklimaya bara dike. de vos responsabilités et également fidèle au principe du parti. Kadaka ayaw ka keta feneke keta mi ni obe ben parti yere taka chugo yere fanama. Je sais Mba donko qu'il y a certains éléments, ko mgo do bi parce que dans tous les pays, il y a des éléments qui savent prendre les responsabilités, il y en a d'autres qui ne savent pas les prendre. kama soro jamana be kan mgo do bi se u joro fa ko la do yere fene be ulu ti se u joro fa chugo la. Il est possible, Abise ka ke et il est même certain, wa ala jelen yere dun fana. que quand on fait une option comme l'Union soudanaise RDA, Ko ni anye Justin ta Jose min be inafo USRDA. quand on est amené à toucher aux privilèges, Ni akera ama wajibi ye ka fa ko ka magake mgo do kan
des commerçants ou de certaines catégories de fonctionnaires. Que c'est parmi ces catégories, on peut trouver des éléments qui, dans les médias, ne peuvent pas surmonter leur rancœur et peuvent se laisser aller par conséquent à des actes contre le parti, contre le gouvernement, même si par la suite ils doivent s'en repentir, parce qu'ils auront perdu à ce moment les raisons profondes de notre lutte. Donc, l'une est avant tout la libération des couches les plus défavorisées de la population. Alors vous avez certains qui préféreront le couvert de l'anonymat. C'est d'abord un manque de courage. C'est une preuve de lâcheté et aussi c'est la preuve qu'on n'est pas un bon militant. Et ce que je vous demande donc, c'est de savoir prendre vos responsabilités, toutes vos responsabilités. Car votre situation ne dépend ni d'un chef de service, ni d'un député, ni d'un bureau politique. Votre situation dépend de votre valeur personnelle et de vos qualités d'homme. À ceux qui pensent qu'en République du Mali, les relations de famille ou d'amitié peuvent encore prévaloir sur l'intérêt général, ils se font des illusions. Certes, l'administration est vaste, le pays est vaste. Il peut y avoir dans certaines circonscriptions, dans certains services, des erreurs ou alors des interventions. Mais vous pouvez être convaincu que si ces erreurs et ces interventions sont portées à la connaissance de la direction, elles seront rectifiées dans le sens de l'équité. Mais pour cela, il faut que nous soyons renseignés. Il ne faut pas que les camarades aient peur de nous saisir, de nous écrire. Nous avons des camarades de la campagne, des camarades qui n'ont pas été à l'école, qui font des milliers de kilomètres quelquefois, qui passent par-dessus le commandant de cercle, par-dessus le gouverneur de la région, par-dessus leur bureau politique pour venir jusqu'à Bamako nous voir. Et présenter leurs doléances. Nous leur rendons justice. Il y a d'autres qui peuvent ne pas être d'accord sur telle décision, qui prennent leur courage à deux mains, sans que cela d'ailleurs soit nécessaire, pour nous écrire et indiquer leur position. Nous les appelons, nous discutons avec eux. Parce que ce qui vaut mieux, c'est que les gens soient convaincus par la valeur des arguments que par l'ampleur des mesures de répression. Ce n'est pas ce que nous voulons. Ce que nous voulons, c'est que tous les Maliens, toutes les Maliennes soient convaincus de notre politique
Ils donnent librement leur adhésion et sans proie. À ce qu'elle devienne une réalité. Alors, camarades, ce que je vous demande, justement, c'est d'être comme ces militants de la campagne illettrés qui n'hésitent pas à se rendre au chef-lieu lorsqu'ils ont le sentiment d'avoir été brimés. Ou bien à ses camarades de Bamako ou d'ailleurs qui nous saisissent sur des problèmes lorsqu'ils sont troublés par telle ou telle décision. Nous les appelons et fraternellement nous en discutons avec eux. Et personne ne peut dire qu'il y a eu des représailles quelconques contre ces camarades qui ont eu le courage d'émettre leur opinion. Le Congrès a mis l'accent là-dessus. Il faut que les camarades parlent. Il faut qu'ils disent ce qu'ils pensent. Il faut qu'ils critiquent. C'est par la critique que les erreurs, les lacunes, les défaillances pourront être corrigées. Voilà ce que je suis venu vous dire. Et ce que j'ajoute, c'est qu'il faut s'attendre à des difficultés. On ne peut pas avoir été un pays colonisé. On ne peut pas avoir été des fonctionnaires, des commerçants, des artisans qui ont vécu du système colonial. Et qui, dans une certaine mesure, ont été quelquefois les artisans de la domination coloniale, d'être habitués à un train de vie et du jour au lendemain renoncer à ce train de vie pour que les frères qui ont été les victimes de cette domination coloniale et qui en même temps ont été les soldats de la libération nationale puissent souffrir moins, se mieux nourrir, se mieux habiller et se mieux loger. C'est cela que nous appelons notre socialisme, le socialisme. Ce matin, je disais que le socialisme est un dans sa finalité, c'est-à-dire la liquidation de toute exploitation de l'homme par l'homme, la répartition équitable des revenus selon l'apport de chacun dans la construction nationale. C'est cela que nous voulons. Et c'est cela que nous ferons. Mais il me faut ouvrir une parenthèse. Il faut aussi que ce soit sans complexe. Nous avons toujours dit, nous ne devons jamais accepter de forme toute faite. Mais il y a un danger qui menace les jeunes pays qui se sont orientés dans la voie de la construction socialiste. C'est le conformisme. Il ne faut pas que nous soyons des conformistes plutôt. Et que nous acceptions comme vérité intangible tout ce qui a été dit sur le socialisme. Certains sont fondés à croire qu'il y a antinomie entre religion et socialisme.
Je vous dirais que c'est inexact. Et la preuve jusqu'ici ne nous a pas été donnée du contraire. Quoi que nous ayons posé la question, en plusieurs circonstances, et à plusieurs hautes personnalités versées dans la science socialiste. Je vais vous citer un exemple terre à terre. Quand vous avez une calebasse pleine, vous voulez y mettre un autre contenu, il faudra nécessairement que vous vidiez la calebasse pour que vous puissiez y mettre ce que vous voulez mettre. Or, dans certains pays où les puissances d'exploitation, qu'elles soient féodales ou capitalistes, étaient appuyées par les religions, par les représentants des religions, à telle enseigne que ces puissances capitalistes et féodales étaient représentés par les chefs religieux aux yeux de la population comme étant les représentants directs de Dieu. Pour mettre un terme à l'exploitation de ces féodalités et de ces puissances capitalistes, il fallait mobiliser le peuple. Donc il fallait lui faire comprendre qu'au-delà de la puissance des féodalités et des puissances capitalistes, il y avait une autre idée qui pouvait être puissante, qui pouvait être un facteur de mobilisation. C'est sa libération de toute oppression. Donc il fallait vider complètement son esprit de ce que des chefs religieux y avaient mis pour que son esprit vierge puisse être un réceptacle pour les idées nouvelles. Et je dis qu'il n'y a pas incompatibilité chez un homme entre sa croyance et ses idées socialistes. Ce ne sont pas les religions qui ont trahi les peuples. Ce sont des représentants des religions qui ont trahi les peuples. Parce que ces représentants ont préféré se lier aux forces d'oppression et d'exploitation alors qu'ils devraient, de par même l'origine de leur apostolat, s'associer aux couches qui souffraient, aux couches opprimées, aux couches exploitées. Donc c'est davantage la représentation des religions qui est en cause que le problème religieux lui-même. Et au Mali, nous porterions un coup terrible à notre option si nous nous laissions aller à épouser les vues de ceux qui pensent qu'on ne peut pas être un croyant et aussi un bon socialiste.
Vous pouvez être convaincu que la République du Mali donnera la preuve, le peuple malien donnera lui aussi la preuve. Qu'on peut être un socialiste, un bon socialiste, et rester bon musulman, bon chrétien, bon animiste. Voilà, camarades, ce que je suis venu vous dire ce soir. Et je souhaite que rentrez chez vous, vous vous attachiez, même si vous le faisiez déjà, à mieux prospecter le milieu humain sur lequel vous aurez à agir, à le mieux comprendre pour le succès de votre mission, qui se situe au niveau non seulement du succès de notre plan quinquennal, mais aussi au succès de nos plans futurs. Non seulement au succès du Mali, mais aussi au succès de l'Afrique qui veut être digne. Non seulement au succès du socialisme que nous voulons construire ici, mais aussi au succès de toutes les idées généreuses et de fraternité humaine qui font la force du socialisme. Camarades, en votre nom à tous, je remercie le secrétaire général, président du gouvernement. Et je crois qu'il est inutile que je revienne sur ce que je disais au départ. Au cours de ce séminaire, nous avons eu à discuter de beaucoup de problèmes. Des problèmes techniques, les problèmes d'idéologie, les idées que nous avons reçues, les idées que nous apprenons en ce moment et que nous cherchons à utiliser comme des matériaux pour la construction de notre pays. Nous sommes des Africains, nous sommes des Maliens, héritiers d'un patrimoine culturel, spirituel. Ce patrimoine, nous devons en être fiers. Nous devons chercher, grâce aux matériaux que les autres nous donnent, à mettre notre propre patrimoine en valeur, afin d'être nous aussi à mesure d'apporter quelque chose à l'humanité réunie. C'est cela aussi notre ambition. Je voudrais dire encore une fois au président Modibo, secrétaire général de l'Union soudanaise, que nous voulons être des jeunes qui sont fiers de leur pays, des jeunes qui n'ont aucun complexe face à ceux que les événements avaient pu doter d'une chance donnée, mais que nous sommes convaincus que notre pays recèle des idées qui ont aussi une valeur universelle et qui ne demandent qu'une chose, c'est qu'on les sorte et qu'on les présente au rendez-vous de l'humain.
Mbalmao ninde kera outlaw garsaga e sogmadaina Morbo Keta ani Seru Bajankuyate uka korafawu ulu dala menelila ambe awfoka awalima don danta folimina nga ambe dakurunya fla dron fo ni kuma inkunka seneko bi tienchena jamana ni ba fe ka bonno wala ni ba fe ka yiriwa bola barakelaw ani chikelaw ibe ulu de tafolo industrie abe damna nanu nunde ifolo dunka fa ka ulu sabati bola bara ani chike mafanga to nunu